An balimaw, an ni ɲankuma. Bi kibaruya b'an bolo ka da kulo kan, o de ye kunun tarata don, avril kalo tile 16, président Ibrahim Boubacar Keita, ale kɔni bɔla Mali jabaranisoba la, ni o ye ORTM ye, ni ka jamanadenw kɔni kuma ɲɔgɔnya. Bakuruba fɔla, a y'a yira k'a fɔ a ka kuma ninnu kɔnɔna la ko jamana kɔni bɛna waleyaw ta kɛlɛbolo kɔni kama, ni ka se ka dankari kɛ kɛlɛbolo la cogoya min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali cɛmancɛ bolow fɛ. Ko a fɛnɛ lakana baara caman kɔni fɛnɛ bɛna kɛ, sabula finitigiw kɔni caman o bɛna bila Mali cɛmancɛ bolo fɛ. Ale ni fɛnɛ ka dɛmɛ kɔni don Mali dɛmɛbagaw ma lakana baara la, ni o ye diɲɛ tɔnba min bɛ yen nɔ, ni an ko a ma ko ONU, o ka kɛlɛbolo MINUSMA, ale ni Faransi fɛnɛ ka kɛlɛbolo min b'an fɛ yan nɔ, ni o ye Barkhane ye. A y'a yɛrɛ k'a fɔ kɔni ko a bɛna wari dɔ bila bolo la. O wari in kɔni, o bɛ taa miliyari 1 kɔni jate la. O bɛna kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma, lakanabaliya degun kɔni bonyala mɔgɔ minnu ma kosɛbɛ. A y'a yɛrɛ fɛnɛ k'a fɔ ko miliyari 12 ɲɔgɔnna kɔni fɛnɛ, o bɛna ɲɛsin Mali cɛmancɛ bolo mɔgɔw ma, walasa ka se ka lakana baaramisɛnnin minnu dɔw kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ, ka se ka olu baara ni o ye. A ka kuma kɔnɔna la, a da sela Mali sariya sunba ko kɔni fɛnɛ ma. A y'a yɛrɛ k'a fɔ ko hakili falen falenba kɔni bɛna kɛ sariya sunba ko la avril kalo tile 23 ka taa bila a tile 28 na. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan, o de ye Mali gendarme denmisɛnninw, olu kɔni ye u tɛgɛ da bingalikɛla mɔgɔ 11 kɔni kan. Nin gendarme kɔni, olu ka foroba tɔgɔ, o ye Garde Sahel ye, ni o kɔni de dabɔla lakana kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw kɔni kama. U kɛlen ka nin binganikɛla 11 ninnu minɛ, u ye sanu kilo 8 kɔni de sɔrɔ u kun. Ko nin bingalikɛla ninnu kɔni, u bɛ taa u ka bingalikɛ wale ninnu kɛ Sikaso ale ni Kulukoro fanw de fɛ, ka taga sanubɔlaw olu kɔni bolofɛnw minɛ u la. Ko nin bingalikɛla ninnu kɔni, u ka ɲɛmɔgɔba, o kɔni bolila, tɛgɛ ma se ka da o kan, nka a ɲininiw kɔni bɛ sen na. A yirala k'a fɔ ko nin sɔrɔsi denmisɛnnin minnu kɔni filɛ nin ye, ni a tɔgɔ ye ko Garde Sahel, ko o mɔgɔ caman kɔni fɛnɛ bɛna bila Mali cɛmancɛ bolo fɛ, walasa ka lakana kɛrɛnkɛrɛnlenw kɔni ta ka ɲɛsin dugudenw ma. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan, o de ye Talikɔ, ale bɛ sigida naaninan na Bamakɔ. O denmisɛnninw kɔni farala ɲɔgɔn kan dɔgɔ furancɛ tɛmɛlen, ni ka u ka dugu mɔgɔbaw kɔni wele, ni ka se ka hakilina falen falen kɛ u ka lakana kow la, sabula n'i y'a ta k'a lajɛ nin wagati laban ninnu kɔni na, ko adamadenw ale n'u bolofɛnw kɔni lakanalen tɛ Talikɔ. Ko sonyɛli kɔni barika bonyalen dɔ yen nɔ. Ko wa fɛnɛ, ko mun yɛrɛ bɛ ka u tɔ kɔnɔna fili a la, ko zon kɔni, u jamakulu de bɛna ka bingalikɛ walew kɛ. N'u donna du dɔ kɔnɔ, u bɛ tila ka bɔ o kɔnɔ ka don du wɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ. Ko dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛla, o kɔni o ye mɔgɔw kamana gan kosɛbɛ, ko buru mototigi dɔ, zon gurupuw kɔni de nana ni ka o ka buru moto minɛ a la. Ɔ zon jɛkulu ninnu kɔni na, mɔgɔ kelen kɔni b'a la, o sigala a yɛrɛ la ko n'o y'a sɔrɔ ni buru mototigi in kɔni t'ale dɔn. O ko sababuya la, u ye cɛ wele kɔni, u kɔni tun bɛna mun k'a la, mɔgɔ t'o dɔn. Buru mototigi kɔni, ale bolila ka a kun da a ka so kan. Zon jɛkulu ninnu kɔni, u ma segin u kɔ, u tugula cɛ kɔ fo a ka du kɔnɔ. Cɛ in kɔni, ale ni kulere donna. Ale balimakɛ fɔlɔ min kɔni bɔla, ko u ye kisɛ ci o la, filanan bɔra ten cogoya la, sabanan fɛnɛ bɔra, u ye kisɛ ci olu kɔni bɛɛ la. Nka a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ kɔni ni ma to a ko da fɛ. Ko sigida denmisɛnninw kɔni ka fɔ la, olu dan tɛna kɛ nin ye. Olu kɔni bɛna jamana ɲɛmɔgɔw kɔni wele, olu ka u kɔfilɛ u ka yɔrɔ in na. Ale ni fɛnɛ ka ci bila lakana tigilamɔgɔw fɛnɛ ma, u kana olu kɔni ka sigida mɔgɔw kalan u bɛ se k'u yɛrɛ lakana cogoya min na. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan, o de ye ekɔli karamɔgɔw, olu kɔni kun ka sara minnu minɛlen don a bɛ wagati damadɔ bɔ, ko o labilala. Hakilila jiginna, diinɛ ɲɛmɔgɔw ale ni Mali laadatigiw ni Mali mɔgɔba wɛrɛw kɔni bɔra ka taa président kɔni, ni o ye jamanatigi ye, ka taa o kuma nɔgɔya, walasa a bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ cogoya min na mɛtiriw ka baara bila la. Jamanatigi, ale kɔni ye nin waleya in kɛ walasa cogoya min na ekɔli karamɔgɔw, olu kɔni fɛnɛ bɛ se ka segin ni ka taa kalan daminɛ denmisɛnninw kunna. Nka ekɔli karamɔgɔ ninnu kɔni ka fɔ la, ko hali ni u ye olu ka wari ninnu kɔni nabila, olu kɔni tɛna segin ka don kalansow kɔnɔ, sabula olu kɔni ka laɲini bɛɛ ma sabati. An balimaw, ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da aw tulo kan. An ni ce aw ka kulomajɔ la.